Salam à tous, bienvenue à Spécial Faïda TV. Aujourd'hui, je vais vous présenter une vidéo spéciale de Faïda contre protection. Protection contre le mal, contre les gens qui nous font les mauvaises choses. En tout cas, écoutez cette Faïda jusqu'à la fin. Après, je vais vous la traduire en français, donnée par Sindou Fengona. Côte d'Ivoire, Diamant Morobella, Jenny Mousso. Ame kumana feni kambi, ame kumana tamani kumbalekan. Doko ko gbacho, doko tamani, bela yirle. Ni imanku kakala, ama bara chukuna, ama gburu, amnanya anchomota loni. Me abe braga nyinina chekroba lo fe, chekroba le kadama anu reta site, ni kanu demisen ye kumana ki, ame kumana anruba uta foli la. Ogoso ame jamana chena musu be fo ni chekroba tila ikela mo gbazan ali do san ala an chekroba ala ulu sawati ankoro kan vaw sawati ankoro kan baw sawati ankoro yiri ni amba ko ma folati ame se ka yiri ni gboro ka ke bitona do we se ka akay amba fu nyina nguya ke ko jila ame se ka fo nguya mu ifarima ni kan mu ifarima yiri ni mo do ka chani finta kwa be ni chan na nyala la chani finma vraiment aya chan fin tiana aburu donc o yiri ne abe baran ke premier o lewri bon a deuxième iba daga tege na kala tie kuru nan na kala muso e kuru saba donc tieta abebe duko kline mais différence be tieni muso tia ni be tia be saba e muso abe nan bon tieta kuru nan muso ta kuru nan kuru saba ni iba du daga kono ka dia ama tere wurungla avec darani kola nakela avec tobile avec tobi ka sigita kan ka naka mona ibe sika ko iba mi voilà ni jugu toy on suni tere iba ko wula fe soma wula fe tere ban o bena isoro ye barala mais ni bola ye bena ale ko naka doja o be sika bla bon kono ka ke join John Okrovedi. John ni ale tesigita. Tesigita la. Donc il veut gisma kakan. Daran beto il faut kana a ji changer. Ka ke flagi yere. Ni ka du dara la bi, ita ko la bi. Il veut se ka très saba très nani. Il va koli dama. Ni ka koli dama ita sigita la. On ale fana ka jugu. Avec baraka ifari la, il ifari rebel la rabla. Ni ka fo kuya sigita jugu wara la ko aka jugu ako gbana ka tun iba sigita ka ko ibe to ka sigita wati be ka ko wula fe soma o yiri ta mazran donc an kam lo chokoroba fe nka lele fote mais nka fo kuma ni fo sugo sugo mena kuma ni fo ka braga la mo ni ka o yen fache ni me ke nkoroche pamsa e kolese musa alele koni anya dugu nyamgo ye alele anya dugu kunigi donc problème ppp fola muroni ma fola ale ta folela ko yiri to ale to ko tamani do ko bacho voilà do reba la ko tamani kuma malion re akila le ko tamani kuma mais en fait en ma fo ngo bacho parce que atmbe do kulela nanga kudo tuna amale tege ka le do kunina donc avec wole ko so ama fola ngo bacho voilà mais chene photo la wole bacho ni malien ta ko tamani kuma ala yiri to ni be baran ke aleleti voilà Alhamdulillah, dans cette vidéo Sindou, c'est mon oncle, Sindou nous dit comme ça de chercher la plante appelée tamani. Tu appelles ça tamani kumba. Voilà, tamani kumba, vous cherchez la plante là pour les garçons 3 tas, pour les femmes 4 tas. Si on veut, on brosse, on met un peu d'eau, on brosse, on met l'eau dans un bidon et puis on essuie le corps avec. Ou bien si on veut, on met dans la maison, on met dans une canari, on met dans une marmite, on met dans la maison, on laisse pendant 3 jours pour les garçons, 4 jours pour les femmes. Après maintenant, on commence à se laver avec. Matin soir pendant 7 jours. Voilà. Avec ça, vous aurez la protection totale contre les blocages, contre les gens qui vous veulent le mal. En tout cas, protection totale. Donc si vous ne négligez pas cette vidéo, essayez-la. Si vous ne pouvez pas, appelez-le pour plus d'informations.
Thank you.